Ama fa uzubla emina sitani rajim. Fere cheduni. Kalande. Nam. Ne de fiene. Huwa kwasigaga. Ngobi. Huwa. Tele maki anga wajulu bika jamalien dewye. Hada. Abika ja africain ye. Huwa. Anga ni wajulu bika ja arabu ye. Huwa. Abika ja tuwabu ye. Huwa. Fanfle fini fere pitiki bele bakona. Bele kono. Yangwele. Segu kampo. Huwa. Asigi yoro bello kabala. Huwa. Université kerefela. Nam. Gendarmerie mimbe. Huwa. Ni seraye. Huwa. Ini alena nyongonye. Nam. Ayeti bla maleru kama. Ha? Kangana anga wajulu nyana maya. Koka ke. Akabi sigi konnana. Huwa. Kakacha alafe. Aha. Abna barika do akabi tigila. Barika be to ala dekra mo. Kotigi. Subazaria ubike tane. Ah. Deme ubike tane. Ah. Ne yo de finye. Huwa. Ngo ala ko eretika keni fenti poshi kono. Fete pashi kono de. Kalande. Huwa. Ne yo de finye. Nam. Nganta bla de la grinda. Ateblo dala. Bi wajule joanye de. Anya fore kra mo sna mauta do. Eta funye na ku kana sila manifunya ku kunye do alala wa. Kra sira manu fatakullah. At-takbir. Allahu akbar. Summa takbir. Allahu akbar. Kotigi. Kalande. Nam. Muno be sila manifunya kunye do alala. Flaude. Nene te mate ni finye. Ai mata fo pam pam pam. Mau be dese. Huwa. Ku fanga pa. Huwa. Ku fon doya. Huwa. Ku tongo pa. Huwa. Ku dese ko pa. Huwa. Ku kenya ko pa. Ha? Ala te dese o. Ai desa to tula. Kalande. Huwa. Sungalo pele baina. Sumolo pele banna. Ibe foli ji muso ma gado muso ma. Wallahu nakaka. Kalande. Nam. Ibe foli pele bata ibati gado muso ma kone kotigi ko. Oh. Ko ka fuye kuni baraji. Ala gauni baraji muso. Anto strasro. Muso de be wuli depuis 3h du matin. Hata. Kalande. Huwa. Furu muso nyuma ko do de. Aha. Furu muso mu ye furu do ka furu ye sutara ye olu le kodo. Kalande. Huwa. Ka wuli depuis 3h du matin. 3h du matin. Ka tasuma mene. Ala. Sanji bogaw la. Ala. Nenew la. Huwa. Fundenu na. Huwa. Bogo be potopata. Huwa. Tasuma yɛrɛ tɛ se ka mɛnɛ. Atakbir. A dɔw bɛ kɛ kabako ye. Huwa. O furumuso ɲumanw de ko don. Kotigi. Oni sɛgɛ. Sunkalo belebeleba in na. Huwa. Ka suguri tobi. Ha. Ka di furu kɛ barikamaw ma. Nam. Sundonna latikaw ma. Nam. Sundonna volɛrimaw ma. Nam. Kalande i t'olu fo ne ye ba. Ala ani foli ka kan bada foli ko ni a yɛrɛ t'o sara dɔrɔn ta bɔ. Jakite. Kalande. Nam. An b'a fɔ olu musow ɲɛna o. A fɔ yɛrɛ. K'u ni gwa. O n'a ka kan. Kalande. Huwa. Ne y'o de f'i ɲɛna o. Kɔsigi a kan. Anw tɛ yan maa ko kama koyi. Ayi. Anw tɛ yan mɔgɔw kama. Ayi. Anw bɛ yan Ala de kama. Ala kelen. Belebele boy. Ala de y'anw sigi ni sɛsi kɔnɔ. Sigatola. Hata. Ala de y'anw bila ni pilasi la. Hata. Maa tɛ se k'an bɔ nin kɔnɔ. Ayi. Flaude. Walayi. Ale t'a tu ka nɛmu. Ni ne tɛ taa mɛn maa dɔ la. Huwa. Mun bɛ tiɲɛ fɔ. Nam. Ni o muso y'o kɛ o tuma na. Aha. Ka ni barajiba ɲini sunkalo la. Pam. Kalanden. Huwa. A ka kan ka wajulu kɛ. Nam. An man ka wuli ten. Nam. N'an ma furumuso ɲumanw fo. O n'a ka kan. O fɔ tuguni kɔtigi. Kalanden. Huwa. Ne y'o de f'i ɲɛna o. Kɔsigi a kan. N ko Ala ko ye fɛn dɔ ye. Awa. Ala ko bɛ san koyi. Awa. Jakite. Sanfɛ do. Nka a bɛ san ni wari ɲumanw de ye. Sigatola. Nam. Sigatola. Kalanden. Nam. Ni muso ye nin bɛɛ kɛ sunkalo la. Aha. Sunkalo yɛrɛ la. Aha. I ye baraji dɔ kɛ. Nam. Baraji fitinin tɛ sunkalo la. Ayi. Baraji belebeleba. Ayi. Ka taa se baraji fitininw ma. Ah. Olu de bɛna kɛ barajibaw ye. Ah. I cɛ ladon ka ɲa. Ala. I n'a fɔ ko ladonnifɛn. Ah. I cɛ bɛrɛ tu. Huwa. I n'a fɔ ko denɲɛni. Ani cɛ dɔgɔya furumuso man ka cɛ dɔgɔya i n'a fɔ ko Jakite. O maɲi. Kɔtigi. Atakbir. Allahu akbar. Summa takbir. Allahu akbar. Jalo tɛ. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kotigi. Kalanden. Flaude. An bɛ foli belebeleba ta o. Ko. Ni k'a di an ka jamana ɲɛmaaw ma. A jɔn ye. Ka foli belebeleba ta. Aha. K'a di an ka jamana garidiw ma. O n'a ka kan. Ka foli belebeleba ta. Aha. K'a di protection civile O mɔgɔw n'a ma. ka kan. Olu bɛɛ jɔlen don da la nin waati in na. Walahi ta yɛrɛ fan do Jakite. Kotigi.
Kalande. Nam. Amanga surashu fo. Unakaka. Ujo lembetala usengunga. Aha. Ibi wajulu taminena. Wallahi. Umasiga umanyina. Umanyina. Amanga gardu fo. Aha. Gardu na singaru loko. Aha. Ambu fo. Ha. Bara foli bele bele. Wallahi unakaka. Kala kanu sar. Amina ya Rabbi. Kotigi. Wallahi. Aha. Kalande. Nam. Nanyo lufu. Aha. Ne yo de finyene. Kwasiga kana. Nanga wajulu tako sabana. Aha. Na bifo man nazarakana. Anyafa. Ko episode 3. Episode 3. Anye episode 3 keneka. Huwa. Furu muso ka buna de episode 3 de kono. Wallahi kotigi Jataude. Kalande. Huwa. Nan bolola. Aha. Amita se moruma. Moruma. Ni moru kodo. Ha. Oye mufo. Kalande. Nam. Moru kodo de. Huwa. Ita foku ga sabaliwa. Kwa sabale moru. Nte kodo. Ankara mo ga. Aha. Ay na shifere ndabla. Ala wada blasa. Moru do ka jagote damine. Huwa. Ni sungalo mase. Wallahi. Moru do ka sukute marché. Huwa. Ni sungalo mase. Wallahi. Moru do te ke fe. Huwa. Ni sungalo mase. Wallahi. Sungalo dun dabura ya fakalo ani kodo kalo. Wallahi kramo. Kotigi. Ukan nashi kadi. Ah. Uka wusna kadi. Ah. Ni wusu. Ah. Ibedo avion kono. Ah. Ni wusu. Ah. Ibedo wotoro kono. Ah. Ni wusu. Ah. Ni yere niga soka. Wa. Ni wusu. Wa. Ibedo Ameriki. Wa. Ni wusu. Wa. Tena ta Faransi. Wa. Ni wusu. Wa. Tena ta Malila. Wa. Kalande ni sela do shiso kono. Ah. Falila kalu na do. Wallahi. Even best. Kotigi. Ale ne ba foi tala. Kalande. Huwa. Ambeni fo. Huwa. Foi tala. Foi. Kalande. Huwa. Endi mogo yamblala. Aha. Ambe siraki. Ah. Kalande. Ha. Ala kama. Aw yamblala. Huwa. Ambe siraki. Huwa. Kalande. Huwa. On sigilen don ala ka siège de ko. Wallahi. On bɛ ala ka place de la. Wallahi. On bɛ ala ka ci de la. Wallahi. On bɛ ala ka ci de la se. Huwa. Jatigo. Ha. An tɛ siran. Ayi sila kote o. Jataude. Ni kun ye mori in yɔrɔ ye. Aha. Ka f'u ye k'u k'a dabila. Kuya tabla. Kuranna la a tɛ fɛ. Atebe. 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 Sunkalo dabɔra ɲɔgɔn sutura kama. Wa. Ɲɔgɔn dɛmɛ kama. Wallahi. Ɲɔgɔn bɛrɛbɛrɛtu kama. Wallahi. Ɲɔgɔn gindo kama. Wallahi. An ka ɲɔgɔn to sutura la. Wallahi. Ka baraju ɲini. Wa. Ka ji caman. Wa. Ala hɔrɔnya. Jakte. Kotigi. Kalande. Huwa. An bɛ volume-tura bila yan. Ah. An b'a fɔ an ka bitigitigi ɲɛna. Ko ka fa butigi tigi Ala ɲɛna. ka barika don a ka Kala ka barika do butigi tigi la. Ala ka bitigi taga ɲɛ. Kala ka butigi taga Ala ka ɲɛ. ni bitigitigi sɔn. Huwa. An balimakɛ don. Ha. Wa ko boso don. Huwa. K'a tɔgɔ ko Segu Kanpo. Segu Kampo. Segu Kanpo. Wa. Officiel. Belebeleba b'a bolo. Ah. Ka ne karamɔgɔ Seni bitigi kɔnɔ yan bi. Huwa. Kanu de y'a kɛ. Wallahi. Kalanden. Ah. A y'an ka wajulu caman lamɛn. Wallahi. Kalanden. Huwa. Depuis an ye nin ko in daminɛ. Wallahi. Sunkalo tile fɔlɔ. Ah. Fo ka na se bi don ma. Wallahi. Kalanden a bɛ k'an ka émission suit. Ah. An y'a daminɛ arajo la. Ah. An bɛ bɔ télévision na. Wa. An bɛ bɔ jabarani caman na. Wa. Ne bɛ to k'an suit. Hey. I n'a fɔ ko suifɛn. Wa. An ka foyi ma fɔ a kɔ. Hey, Ala. A y'an ka kow ɲɛɲini. Wa. Fo ka taa tigɛ d'an kan. Hey, Ala. K'an wele. Wa. K'an ka n'a ka bitigi A kɔnɔ. ɲɛfɔ. K'an ka na wajulu sigi a ka bitigi Kotigi. kɔnɔ. Ko ani o de ka kan. Huwa. Atakbir. Allahu akibar. Suma takbir. Allahu akibar. Jakte. Allahu akibar. An bɛ foli d'a ma. A b'a foli d'a ma. Kala ka butigi taga ɲɛ. Situba. Huwa. An b'a bila yan. Aha. Ala sɔnna. Inshallah. Wallahi kalanden. Ah. Ala ka barika don ni la. Amin ya Rabbi. Flaude. Kalanden. Flaude. Nam. Flaude. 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 Kalanden ay dongli ka. Flaude. La ilaha illallah. Allah. Muhammadu Rasulullah. Allah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Wala ye mawuda. Allah. Ama mawu gekelinye. Allah. Ala ye kodida. Allah. Ani to mangaza. Allah. Ala ye mawuda. Allah. Almasa wunyumada. Ala ye mawuda. Allah. Kotigi jagite do. Kotigi. Ni nana bolo bula. Kotigi. Ni go kotigi do. Kotigi. Ni go karamo godo. Flaude. Wege deni na ye. Flaude. Dalo ni bena kuma. Kotigi. Begere bena kuma sa. Kotigi. Kotigi jagite la. Kotigi. Karamo ko jagite la. Allah. Kala ye mogoda. Allah. Ala ye sabuda. Kotigi. Ala ye mogoda. Kotigi. Ala ye kotida. Kotigi. Ana tole na kotigi la. Ayi.